tele la jabaro anga folibi e maliko no ani maliko kan kanu maka femfe sogolino auna ni sanga konala ame bela jelen foka jelen wale nyumando ko beki bistimla bi tenendonya utukalo kleo muga ani saba renouveau matin keneka. Bietene bie dogo ndamne kanu maka oni laydu ta awi ninje mukan abesigi awi dogo kono shen zuru ka damne tene katasi jumama ne ka kanya wolon vlamana temeni sangata ani durie ola on meretar kunguruna so madaina ame aketo nyini belebele bake laje bako ani lame baka kilingilina bela jelenfe o munumbe no ko awi akwa yoro la soro kabana ko telo were nouveau la out mega renouveau matin makono ko kene sigira awi o munu fene beka on laje so ko nawla ni sanga konala ambe aw bela jelenfo lame baka jamakulu antinyina au Kochugashila radio renouveau la mebaro au ni soroma radimla fem koni renouveau matin kena mi mesigi wala sa kasika oko kuna funya ku folodi au ma au manake jero oko kuna siri obeba mpeunik ni kena ni osigira ola ami anga dibila barake baro fo kuma so kono ya no au ma flabe yani oni isa kabasi dibeka nyola soro honorable Amadou El Konare alebe ya soroma dena ateka korola falunu kuna funula kasika lasi au ma sanga kunguruni oko kuna siri ni obanto epeu honorable Insogoma. Ini sogoma fanta tumuta. Weekend jara. Ami ala foka barkada. Otuma ka tanu jidi. Amina ya rabbi. Ni weekend ga Bamako ya ko ka cha kirta o barka ka bo. Ngani tara village la fien sumale be balimaya be sinyiya be nanga dumuni ke. Amadu kana na kuma gilan sogoma de na sa do ya fo ne na kuye Bamako ya samedi do. Afora ka ko kolosi u ya fola. Ibene nyinga iba fo. Dala chete na wati jaire de chideba idme yoro dola. Awi nyogonye ay jata ay chinima yoro sosolito ngata communicative propriété fe jako minya wati lan wati nuna be laba communicative la korba ni ala tanu alhamdulillah ma bitay brode oui ini java wa bismillah fana bena minga oteni yo anterige chokodita ma ko tugodi anterige une semaine ke ki vesi do ane ma fenfo la ko Ota ko la basha ami klara biala ami klara trancher soni ini kanu mo wena nyola so don kibaru ale keneka ola bije mukan on abakuruba olu de fleniye fem koni jamana diu ani politique mo olu klané no kulu fly mamunu be no ni olu akilanta e ka fo ame ko munu konala anga sika bo o kono teliala ka taka kala filila ma do fene ya yira ka fo ko olu felate oye ko be ka taka chugo mini kala fili kera ni bolenkan ko ba yira ka fo fanga min dafidila ni obe Ibrahim Bokar Keita fanga ko fo ko ba ira ka fo ko nafa foshi maye coup d'état la sabula maje do rebe mabina o de kama il faut que o maje ka laklin folo yani anga taka kala filila ola oni isa kabasiri be mina nyola soro abena aklina americain ni fanf jelinga aklina kan mimbato bela jeleme family ni mansoro soro madaina o metaka jura ka taka la famille jura ka uye o be la hala jumene konnala amedomne ko bibina sabula ka daga mabamba chu ko ni wali ju chamanta ka jura ka o segere bibina wala hala o be chogodi o fene ko fe soro madaina oni Yusuf Daba Jawara be na nyola soro ale mire semasi manyamae anabe na nyola soro kuna funya obe abolo kaseka olase awma Amadou El Konare ale be yaka donki baru lase awma ina folla dala kula sori Ibrahim Diallo ale be siraba kanola deja abe jate minawla soni anabe na nyola soro kaseka tanga sigin kuna funya ka odon bi tenen dunya ina hawa danyo ale fana sira kenya tikila mogodo masoni amido kenya kuna funi konnala ko wale ajumene kera on amali konnala ni Alexi Mason Oma obena yira aula soni Amadou El Konare alebete meni donki barui Amadou mesira di maiga temeni donki barui tabarakala awni che aw munun be aw ka foro kono siraw fe munun so laka bo munun yere tarangomi folo chechi ni ngata soli ka chike ka bi 5h ni aw bena serime ka kla ka sigin tuguni walma seribe aw siraw ka foro kono ne me chike law de mana ne medde batanga aw de mana munun mi soli ka bo ma kulunga kulu kulushi kulunga kulu ma kulunga kulu bloki kulu ka kulu minye fini kulu be fili sunuguna ma kulu yere ka nga fili sunuguna aw munun ye doke law ya awni che jamana be ka
jɔ minnu yɛrɛ fana kɔ fasa la ni olu ka cɛsiri de bɛ k'a to jamana bɛ jɔ an bɛ foli kɛ olu bɛɛ lajɛrɛlen ɲɛ k'a ɲini ɲɛmaw fɛ hakili ɲuman ka di u ma u k'u kɔfilɛ jamana cikɛlaw ni nakɔsɛnɛlaw ni baganmaralaw la an bɛ waati min na i ko sisan aw ni sɔgɔma y'aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ kanana na minnu bakurubaw bɛna tali kɛ lɔgɔliden maa 100 ni maa 80 a n'a kunkanfɛ olu kɔni mina baki daminɛ panko kelen ani yewawa sisan an ka jamana fanda 4 bɛɛ lajɛrɛlen fɛ nka a bɛ kɛ cobo caba kɔnɔ sabula maa minnu ye lakɔli karamɔgɔ ye n'olu ye lɔgɔli ko tigibatigiw ye olu ni gouvernement bɛɛ kɛlɛ la nafa sɔrɔ ko dɔw nɔfɛ nka bɛɛ n'a ta baki baaraw bɛna daminɛ sɔgɔmada in na an ye munumunu salo dɔw kɛ lɔgɔliso dɔw yɛrɛ la kaban an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la lakanabaliya ɲɔ warankatale jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ jamana finitigilakaw y'a kanu ɲɛmaw ka se ka eliko yɛrɛ ta ka bombardeli jɛnjɔn kɛ sanfɛ ni sibiri don o dɔ kɛra Nara mara la dɔ kɛra Boni a bɛɛ lajɛlen ka taa kuncɛ Kucala a yɛrɛ k'a fɔ tatugura jugu caman na o mugujugu fili ninnu senfɛ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na ni fana a yɛrɛ k'a fɔ an ka finitigila ka funankɛni minnu bɛ Boni k'olu dusuma kasara finitigi ɲɛma dɔw kɔrɔ anw ye kibaruya minnu sɔrɔ a kan bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la yirituru nasiratigɛ la an ka minisiri muso kɔrɔw ni député muso farala ɲɔgɔn kan ka yiri ba caman turu minisiri Modibo Kone ka dadiriya kɔnɔ an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la sefa wari miliyɔn 10 ani kɔ o kiri ni woya wulilen don an ka sanfɛ kalanso ale maaw ko ɲɛnabɔ jɛkulu maa dɔw ni lɔgɔlidenw kun kan lɛgɛsɛ jumɛn bɔlen don ayɛmu lɔgɔlidenw fɛ an bɛna kuma o kan nka an b'aw tulo lasɔmi k'a fɔ aw bɛna dusu kasiya sabula min ye a yɛrɛ k'a fɔ mobili dɔw k'o dilanna miliyɔn 6 ani kɔ mobili yɛrɛ sɔgɔn tɛ min yɛrɛ bɔ piyɛsi kelen bɛ k'o piyɛsi sanna miliyɔn 3 ani kɔ an kɔni y'a piyɛsi ninnu ɲini miliyɔn 3 piyɛsi an m'a ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ nka min b'a ko kɔnɔ an bɛna o ɲɛfɔ aw ye bi don kibaru kɔnɔna la aw ni sɔgɔma min bɛ min na bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye yɛrɛ ko kɛ ko ɲuman fo ni ce ma digi maa min na ko dɔ na k'i kɔnɔ a y'aw bisimila renouveau dayɛlɛla aw ye aw ni ce an bɛ taa Mali sanfɛ kalanso la k'aw ladɔnniya k'a fɔ lɔgɔliso min bɛ yen n'o ye universitéw ye olu ka ko ɲɛnabɔ cakɛda bonda min bɛ yen n'o ye CNU ye centre universitaire u ka lɔgɔlidenw ka ko caman min ɲɛnabɔ nin yɔrɔ ninnu na sanfɛ min ye lɔgɔlidenw lapasa jɛkulu min bɛ yen n'o ye AM olu ka kunnafoni lasela kɔni ye sɛbɛn dɔw kɛ bɔlɔlɔ kan sɛbɛn mun na u ko IBK ye mobilini dɔ di AM lɔgɔlidenw ma kabi san 2017 o kuma o mobili dilanni ko la ko u sera CNU ma ko k'u dɛmɛ ka mobili ni pɛnɛ fale ani ka yɔrɔni dɔw labɛn o kuma k'olu bɛ bali min na u taara sɔrɔ bɛ dɔ bɔ mɛ CNU maaw fɛ k'o mobili labɛnna miliyɔn 6 ani 100,000 i ka dɔn k'a fɔ u y'u ka dusuma kasa jira o la min ye ko mobili yɛrɛ tɛ min bɔ k'a ye k'a fɔ k'o dilanna miliyɔn 6 k'o ye fɛn ye olu kunkolo ma se ka sɔn min ma jamana in kɔnɔ cogo si la u y'o kumaw bɔ waati min na CNU maaw yɛrɛ ye bataki dɔ bɔ bataki min bɛ yen bamananw b'a fɔ ten ko hali u tun kana kɛ sabula olu ye bataki bɔ ka kuma kalontigiya ka yɛrɛla jɛya ni yɛrɛla fasa sɛbɛkɔrɔ kɛ u tilar'o la yɔrɔnin min na lɔgɔliden kelen ninnu taara k'a dɔn facture min bɔra ani devis min kɛra mobili ni pièce ko la u y'o bɔ da an kɔni ye o min ye fɔlɔ o pièce dɔw b'a la ko olu kɔni sanna pièce nin kelen miliyɔn 3 ani 100,000 a n'a kunkanfɛ pièce wɛrɛ b'a la ko sanna 100,000 ani 90,000 dakurunya kelen miliyɔn 6 min ko fɔra o kɔni bɛ se ka layira cogo min na k'o bugunatigɛw danci o kɔni ye sɛbɛnfura dɔ kɔni dilanlen don ni o ye min kɛlen don ka maliden dusuma kasaya kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ mobili pièce damadɔ sanni ka to ko nafolo dagosi karatu fɔ k'o kɛ sefa wari miliyɔn 6 a n'a kunkanfɛn ye ko nin ko ye jamana min ko k'a malikura ko ani an ka yuruku ni baɲingurunya kɛlɛ diya an ka yɔrɔ bondaw la k'a ye k'a fɔ ni ɲɔgɔn ŋanamu kɛwalew bɛ kɛ ko diɲɛ tɛ se ka kɛ ni nin ye cogo si la kama min ye maa caman kɛlen don k'a laɲini ko kiiri tigilamɔgɔw ka wuli k'u sen bila nin ko in nɔ ka taa sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ ko nin ye nafolo jali kɛwale dɔ ye kɛnɛkisɛ jɛ kan gafe dɔw kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ mobili
filana ko kɔni dilana ko million 5 ana kunganfɛ a dun yɛrɛ k'a fɔ ko ye mobilier ko lɔgɔlidenw ka gabakuru bon kɔni ye kasara lase fana dala bɛn ni taara million 5 ani ko mobili yɛrɛ sɔngɔ tɛ min bɔ anw ka kibaruya min bɛ anw bolo min kɔni ye kɛwalew ye a pièce ni mɔrɔsɔ minnu bɛ bololaw sanfɛ k'olu donna mobili na a bɛ maa dabaliba hali bina ka bi ko malidenw jigi senu ma ɲɛmaw kan u ka fɛn wɛrɛ fɔ n'o tɛ ko communiqué fɔlɔ min kɛra ko maliden kunkolo ma sɔn a ma fɔlɔ nka a ma kɛ min ye senu ma tɛ yɔrɔja u bɛ Bamakɔ ya kibaruya na ɲini k'a di u ka se ka dalu jɔnjɔn di ni million 6 ni ni million 5 min donna mobili yɛrɛ dilali la an na mobili ninnu yɛrɛ jaw yira aw la waati nataw la ma dabaliba an ka jate la n'an bɔra yen nɔ fana an bɛ taa o kiiri kelen lamɔw ka gun kan Kati principal Rawolo Gem anaka danga fɔlɔ Boubacar Traoré danga filanan ni o ye Alu Badara ni bɛɛ ko Aluba hakilina jiginna ale tun ye lakɔli karamɔgɔ ye ka bɔ ye ka taa cercle la a nana mairie la min ye nafolo buruja kɔni nasiratigɛ la ani ka dugukolo ta k'a kɛ u sago n'u dungɔ ye a yira k'a fɔ o jalaki dɔw binna u kan min kɛra sababu ye ni ka taa ni u ye Bamakɔ kasobonba la jɔakun damadɔ kɔfɛ maa damadɔ bilara a tɔ ye maa kelen ye o ma bila fɔlɔ an kɔni nda dɔ u bilara ni kun min ye fɔlɔ nka an ka ɲininiw na maire min b'u nɔ na ni maa wɛrɛ minnu bɛ kiiri tigilamaw la an ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ surɔ an kɔni ye kibaruya laban min sɔrɔ o ye k'a fɔ Rawolo Gem maire principal ale kɔni kana bilala ka taa se a nɔfɛ maa dɔw ma ko maa bilabali tɔ ye maa kelen ye anw ye kɔni ye u yɛrɛ ɲininka u dakisɛ jɛ la k'u labilala cogo di yala u ye nafolo dɔ sara fɔlɔ wa walima u labilara ni ka jumɛn ye u kɔni ma sɔn k'o jaabi hali sisan a dɔ kɔni ye bataki yɛrɛ ci an ma surɔ ni n t'a dɔn ni o labilalen n'o ma labila kɔni an ye ɲininkali caman k'u la u ma sɔn k'olu dogodogo ɲɛw ɲɛfɔ an ɲɛna nka min kɔni jɛlen don k'a fɔ maa dɔw kɔni bilar'u la o ye maa kelen ye nka k'u fɔlɔ ni liberté provisoire ye i n'a fɔ an ye kibaruya mun ko tɔ ma y'a minɛ Kati yɛrɛ man ja Bamakɔ la renouveau bi don Kati mairie kɔnɔ a bi don Kati ka taa kiiri tigilamaw la ka taa ɲininkali kɛ kunnafoni dila i bɛ taa ɲininkali kɛ les comment les pourquoi les explications ka se k'a ɲɛ sɔrɔ k'a fɔ maaw ye ni min ye jaabi jɔnjɔn di sa walima ni min y'a ta kurutu o kuma kibaruya bɛɛ lajɛlen ni y'a di cogo dɔ a ka di sariya ani kibaruya taa cogo kɔnɔ ka sɔrɔ maa ma buruja yɛlɛma kɛ bi ma kɛ maa si kan ko kɔnɔna la o kuma min ye o nasaratigɛw ye o b'o la ye n'an bɔra fana an y'a fɔ tentɔ an ka finitigilakaw olu kɔni ye wulikajɔw boloda nin cogoya laban na n'o ye sibirido ye a ma sɔrɔla k'a fɔ da bingali fanga bonyale tile 2 in na nka bingani ni fɔlɔ taw tɛ kelen ye fɔlɔ i tun b'a ye juguw tun bɛna bi an ka sɔrɔdasiw jabalaw kan u sigilen walima k'u to sunu an na dugutilaw fɛ nka sisan yɛlɛma donna kɛlɛ taabolo la an ka cɛdenw bɛ wuli ka nɔnɔbɔli minnu kɛ u bɛ taa jan daw ɲɛ walima u bɛ mugujugu dɔw ɲɛ o kɔni kɛlen don k'an ka finitigilakaw sɛgɛn sisan walasa k'o ko bɛɛ bara ci sibirido finitigi ɲɛmaw kɔni ye bataki dɔw yira bataki minnu y'a yira k'a fɔ ko finitigi ɲɛmaw y'a kanu ka se ka pankuru yɛrɛ tasa min ye mugujugu filili ka bila bamanjuw kan ko baara caman kɛra sibirido min kɛra Gire Nara mara la dɔ kɛra Buguni Mopti mara la ni Kucalakaw olu fɛ k'u sɔmina k'a fɔ bamanjuw dagalen don kungotu minnu kɔnɔ u kɔni ni mugujugu fili u kan u bɛ se ka sila tunu ka bɔ an senkɔrɔ cogo min na o waati kelen kɔnɔ kiri ni woya dɔ fana wulila k'a fɔ an ka finitigi ɲɛmaw kɛlen kɔ k'o baaraw kɛ k'u kɔni ye pankuru ta ka taa Boni maa minnu bunanaw ni la o don na k'u bɛ taa duwawu don kɛ ka tila ka u ka cɛdenw hakilinaw ni u ka tagabolow jateminɛw kɛ k'o senfɛ finitigila ka duguma dɔw kɔni dimina kosɛbɛ minnu kun y'a yira k'a fɔ kɛlɛ tɛ woyɔ tɛ nka cɛden sɔrɔsi jalatigiba ɲɛmaa minnu taara nin ye ko u ka bɔ pankuru kɔnɔ u ka jigin mobili kɔnɔ duguma sira fɛ u bɛɛ lajɛlen ka bɔ Boni ka na Sevare waasa jalatigi minnu bɛ yan nɔ u ka dɔ fɛn min ni dekun min bɛ cɛdenw kan yen nɔ kuma kɔni kiri ni woya wulila jalatigi minnu b'a la an yɛrɛ sera k'a dɔw kuma ɲɔgɔnya olu y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn faamuyaw bɛ a kɔnɔ ko baasi foyi tɛ Boni yen nɔ nka maa dɔw ye kibaruya kɔni di fana k'a yira k'a fɔ cɛden dɔw dusuma kasi ale ye kɛwale in kɔni fɔ ko an ka cɛdenw kɔni tɛna na nka fɔkabɛnw ni sigikafɔw kɛra kosɛbɛ an yɛrɛ ka kibaruya labanw na u ye ɲɔgɔn faamuya k'o kɔnɔ f'u ye dumuni bolo dɔ sigi ka jɛ ka dumuni kɛ ka bilasiraliw di ɲɔgɔn ma jalatigi ɲɛmaa ninnu donna avion kɔnɔ u nana Bamakɔ u bɛɛ lajɛlen sera ya bonya ani karama kɔnɔ nka u ye layidu ta k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ an ka cɛdenw lakanani ni mandenw bolofɛnw lakanani na k'o baaraw bɛna sɛbɛkɔrɔ sabati
n'a fɔ anw ye kibaruya minnu sɔrɔ ko ninnu kan nin waati ninnu na nka min ye maa caman fana ye bilasirali kɛ an ka jamanaden tɔw ye maaw kan'u sigi u sisow kɔnɔ ka futɛni don an ka finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɛn ye min da man ni jamanaden si la hali ni maa min tɛ fanga fɛ n'i tɛ fanga taabolo t'i jimi sira fɛ nka an ka finitigilakaw olu kɔni ye Mali n'a lamini i bɛ kɔrɔ fɛ i bɛ numan fɛ mɛ fanga la n tɛ fanga la bɛɛ lajɛlen lakanabaw kɔni ye an ka nin armée kelen de ye o kuma fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ armée ka bɛɛ ka ɲɔgɔn kɔkɔrɔ don cogo min na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana in basigi ka Maliden lafiya o kɔni hakilinaw bilasiraliw bɛ kuma ninnu kɔnɔna la. N'an bɔra yen nɔ min ye o finitigila ka kelenw ka gun ka na Tchadikaw ka sɔrɔdasi maa 1000 ni kɔ min bɛ farafinna ja jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka karangada 3 min bɛ yen ni o ye Mali, Niger ani Burkina Tchadikaw y'a kanu k'a fɔ k'u bɛna dɔ bɔ o la min ye sibirido ye ko maa 600 bonya ko Tchadi finitigilakaw ɲɛmaw y'a kanu ka olu kɔni semo baaraw la u ka taa Tchadi kɔnɔna la walasa ka taa lakana baaraw sabati yen nɔ nin laseli ninnu kɔni kɛra Tchadikaw ka gakɔrɔnama ka kuma lasela ni o ye i ka dɔ awa ni kula mala ale ye ni laseli ninnu kɔni kɛ ka hakilina jiginna Tchadi ka cɛden maa 1000 ni maa 200 olu kɔni bɛ an ka nin jamana ninnu kɔnɔ lakana baara ninnu na hali ni ma sɔrɔ k'a fɔ maa caman bunena Tchadi cɛdenw na waati tɛmɛnenw na nka a yɛrɛ k'a fɔ u jɔsen ka bon kosɛbɛ an ka nin karangada kofɔta ninnu na lakana ale nasara tigɛw olu kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ lakɔli karamɔgɔw kɔni bɛ gɛrɛfu la nka baki baaraw bɛna daminɛ sɔɔni maa 100 ani maa 88 ni a kunganfɛ olu de bɛna baki baaraw daminɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bi sɔgɔmada in na cɛ minnu b'a la o bɛ taa cɛ 69 n'a kunganfɛ olu fana bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ baki baaraw la bi sɔgɔmada in na sɔgɔma joona in na an tɛmɛna lɔgɔli minnu fɛ an ye jateminɛ kunfɔlɔ minnu kɛ finitigilakaw n'o ye ba polosiw ye olu kɔni bɛ lɔgɔliso centre hakɛ minnu fara n'o bɛ taa 300 n'a kunganfɛ na min ye polosilakaw bɛ ka lakɔlɔsili baaraw kɛ wasa denmisɛnninw bɛ se ka n'u ka baki baaraw kɛ bonya ni karama kɔnɔ nka ko b'a la ka kɛ lakɔli karamɔgɔw fanba kɔrɔ sabula ni ma sinɛ k'i ka lapasa tɔndenw cɛ lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ gouvernement ka bolo kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ baara sozuruna a ma sɔrɔla k'a fɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔ bɛ u ni gouvernement olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye defu kow kɛra o cogo kelen na ma o taara ka taa hali ni y'a sɔrɔ defu baara bɛɛ ma se ka kɛ fɔlɔ sabula EPS baara dɔw bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na marabolow la ka ladɔnniya k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw ni gouvernement yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sigi k'a fɔ a ko gɛlɛyali sabula lakɔli karamɔgɔ ɲɛmaaw y'a sɛmɛntiya a ko gouvernement b'a la ka don min ye kibaruya lankolon di dɔw yɛrɛ bɛ ka kalo yɛrɛ tigɛ ko dɔw la o min kɛlen don kumasulu ko ye lakɔli karamɔgɔ ɲɛmaaw bolo sabula ko jamana faama guloki donnen maa kana danaya da i kan k'a kɛ i bɛ kariya ka se ka kuma fɔ min yɛrɛ tɛ tiɲɛ waasa ka maaw ka kɛlɛ buruja k'o ye fɛn ye min tɛ layidutigiya ye jamana faamaw bolola la k'o ma sɔrɔla k'a fɔ faamaw kɔni ye papiye dɔw bɛ folofolo la faamu cɔ a la k'a yira k'a fɔ k'u ye nafa sɔrɔ sira dɔw fɔ lakɔli karamɔgɔw ye k'o bɛɛ n'a ta k'u bannen don o ma lakɔli karamɔgɔw ka maa ɲɛmaaw ye kuma ninnu kalontigiya bɛ k'u kalontigiya sini k'a yira k'a fɔ cɛkɔrɔba minnu ni maa minnu bɛ bilasirali la n'o ye surunadonbaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen ye seere ye u ye sigi k'a fɔ minnu kɛ ko gouvernement tile kelen d'a ma fɛn mun na k'u b'a la ka olu kɔni bɔ ko ja langolon n'o sɛbɛnfura langolon bila bɔlɔlɔw kan ko bɛɛ kun ye ka se ka jamanadenw su ka bila lakɔli karamɔgɔw la kuma k'u bɛ jigisigi ni hakilisigi ɲini bɛɛ fɛ k'olu bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ kun ye Maliden jamana ɲɛmaaw ka kalanko ta bɛrɛ la waasa Mali kala fanda ni faama bɛɛ ka hakɛ ye kelen ye Maliden ka kala kana kɛ ɲinanda datugura an ka san wɛrɛ kɛ cogo don kɔfɛ kɛ cogo di ko y'u ka laɲini lakɔli karamɔgɔw ka maa ɲɛmaaw y'o fɔ u ye wele bila lakɔli karamɔgɔ bɛɛ ma ko dekun fɛn o fɛn mana da u kan nin ko in na ku nka u kana to maaw ka burujali ni dɔw wulilen don jamana yɛrɛ lapasali ni taɲini minnu na ni wari bɛ ka di olu ma sɔɔri la ka se ka na lakɔli karamɔgɔw buruja k'u ca k'u ka se u dusu la u kana maa nɛni u kana maa jɔya nka u ka kɛlɛ kɛ sariya kɔnɔ ko sabula sariya bɛ bato Maliden bɛɛ kan ko l'application de la loi article 39 k'a ka bato a ɲɛkisɛnin ma waati taara kosɛbɛ bosomuso
kibaruya tɔ bɛ yan fɔlɔ nka an bɛ ninnu bila fɔlɔ nin tun ye an donni ye a tɔ bɛ yan kɔfɛ an b'a munumunu ni an ma ca nɔ ka se k'olu di maaw ma. siga t'a la an tɛ tiɲɛ la tako filanan kɔnɔna la i bɛna tɛmɛ ni kibaruya ninnu tɔgɔ ye sisan an bɛ an sɛnsɛn ka taga sori fan fɛ Amadu bi ye lundi ye bi ye dɔgɔkun daminɛ o la maa bɔta ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ sɔgɔmada fɛ taa ni ka segin bɛ cogo di Bamako sira kandaw la sori bɛ fan jumɛn sɔgɔmada in na an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Batɔma Kani ale bɛna wele bila sori ma a bɛna siraba kunnafoniyaw di an ma.